Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. Maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Ye tarata ye mais kalo tile 23 san 2023 aw minnu bɛ k'an filɛ sanga a n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ Mali kunnafoni.net ale jabarani ka taa se Mali kunnafoni show jabarani o ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na kunnafoni min nabɔ si ka makɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se juma ma Mali kunnafoni.net ale jabarani sanfɛ ni y'o waati seli a y'o bisimila. Kunnafoni daminɛla bi defu kimɛlu baaraw kolomo karila kunu tɛnɛ kalanden maa 283 olu kɔni tilala kalanso 1904 ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la kalanso ɲɛmaw olu y'a yira k'a fɔ ko u ye waleya sugu bɛɛ lajɛlen ta walasa baara in ale ka se ka kɛ a kɛcogo ɲuman o la kalanso min bɛ an ka faba kɔnɔna la yan nɔ ni o ye cathédrale ye cathédrale kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa yeleke foyi tɛ don olu ka kalanso o kɔnɔna la an ka ministre ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sokɛli Kokala Mayiga ye ale n'a cakɛɲɔgɔn olu kɔni ye nin baara ye ni ka ale datigɛ. An bɛ taa Kayi n'an taara Kayi an bɛ taa Bafarara ale bɛ Sahel sigida o la an ka finitigilaka minnu bɛ yen nɔ ni o ye douane ye olu daga yɔrɔ min bɛ yen nɔ kalo gɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni ye binkani ta ni ka olu sɛgɛrɛ karido mais kalo tile 21 san 2023 su nɛgɛ kanɲɛ 19 o wagati maa mana fɛtigi lakodɔnbali ninnu kɔni ni waleya jugu in kɛ wagati min na o kɛra sababu ye sa ni ka douanier dɔ ni ale kɔni bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la a ka baara kɔnɔna la ka ale bɔnɛ a nin na u y'u ka bolimafɛn sen 4 n'o ye mobili ye ka taa ni o ye ani bolimafɛn sen 2 u taara ni nin 2 bɛɛ lajɛlen ka tila tuguni ka o daga yɔrɔ ni ka tasuma don la ka o bɛɛ lajɛlen ni ka o jeni dugulamaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ maa si ka baara ye ni karo gɛlɛn diinɛ tigilamaw olu tɛ. Bankasi dugu bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Sogara binkani wale taara ka o dugulamaw fana olu sɛgɛrɛ mamaro fɛntigi lakodɔnbali dɔw olu fɛ juma tɛmɛnen ka dugu jɛ sibiri sɔgɔmadafɛla o la a yirala k'a fɔ ko karo gɛlɛn diinɛ tigilama ninnu yɛrɛ kɔni sa u ye nin binkani wale in sababu la a kɛra sababu ye ni ka maa kelen ni ka o bɔnɛ a nin na serew olu ka fɔ la k'u ka yɔrɔ min yɛrɛ fana bɛ yen nɔ n'o y'u ka laadala yɔrɔ ye n'o bɛ wele ko Toguna u ye o fana ni ka o jeni ka tila tuguni ka butigi dɔ ka tasuma don fɛnɛ ni ka o bɛɛ lajɛlen jeni ka ban pewu nka nin wagati na basigi o nana dugu o kɔnɔna la ka sababuya kɛ an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ dugu in o kɔnɔna la dugulamaw olu bɛ ka taa u ci fɛ. Gawokaw ka sɔrɔ bosonba dɔ ale ye jibɔndo ni ka o di Bakunje Alafiya dugulamaw olu ma a kɛra karido mais kalo tile 21 san 2023 ni jibɔndo in yɛrɛ kɔni kolomo karidi kɛra u ka dugu marabaw olu ɲɛna ani sɔrɔ bosonba yɛrɛ ale ɲɛna jibɔndo in yɛrɛ kɔni kuntagala o bɛ t'i jɔ fo milimetri 10 o bɔɲɔngo la u kɛlen bɛ ka robinet kunkolo 3 ni ka o kala walasa dugulamaw olu bɛ se ka ji sɔrɔ lafiya o la nin kɛra nisɔndiyaba ye dugulamaw olu bolo.
kunu tene me kalo kile mugan ani fila san ba fila ni mugan ani saba Gawo Pankuru jigi yoro koni ale datugura asekna mawu ulu fe ka sababu yake fo mi ye droni ye ale koni bina ka bɔ sanfɛ ka sababu yake ko camion do koni o de kun be bolila Pankuru jigi yoro o yɛrɛ la droni ni camion de koni ɲɔgɔn sɔrɔ camion yɛrɛ koni ale sɛbɛkɔrɔ jenina kosɛbɛ ani fɛn fɛn b'a kɔnɔ ni bɛɛ lajɛlen jenina o de la sa Gawo asekna ale ye Pankuru jigi yoro ni ka o datugu ni wagati na ka sababu yake sɛgɛsɛgɛliw olu be sena Pankuru n'a ka tɛmɛ Gawo Pankuru jigiso fɛ u yo o bɛɛ lajɛlen ni ka o bɔ ma Gawo Pankuru to bena to datugulen fo ka taa fɔ ko waati min kɛra fɔlɔ. Kenyaba finitigi gansan maaw ulu farala ɲɔgɔn kan ni ka u ka nisɔngoya yira ka sababuya kɛ ko nin ye a kalo 5 ye ulu tɛ ka kuran ni ka o ye u ɲɛna mouvement Kenyaba kuran ko u y'a laɲini colonel Asimi Goita fɛ n'o y'an ka jamana ɲɛma ye ko ka ɲɛfɔli kɛ olu ye ka sababuya kɛ ko ti ka faamuyali kɛ a la ulu ka dugu yɛrɛ kɔnɔna la a be kalo 2 bɔ olu yɛrɛ tɛ ka kuran fɛnɛ ye u ɲɛna nin ko in kɔni kelen be gɛlɛyaba ye u bolo. Amita ko kan kibaru la Burkina Faso kaw ka kɛlɛkɛcɛ olu kɔni ye dankari karogɛrɛ dinɛ tigilama caman ka tila tuguni ka u dagayɔrɔ ni ka ulu tiɲɛ o kɛra dugu min na sa o de ye Garaya ye Garaya ale be u ka jamana camancɛ bolo yan fanfɛla o fɛ u ye nin kɔni dankari u la kari tɛmɛnin na nin kunnafoni dira u ka lakanabaw fɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garizɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ka da u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan yan'an ka kunnafoni datugu sa ni wagati na terrain ale be tun ka lafiya ma olu bolo banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ terrain kelenkelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier 15/20 terrain ye 4,500,000 n'o ye sefɛ wari 4,000,000 ani 100,000 ye tungarankew ni e maa min be fɛ ka terrain tɛ sa i be se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo 12 kɔnɔna la i be euro wari 723 ni ka o de sara n'o ka surun ɲɛkɔrɔ kalo 18 fana dilen do aw ma i be euro wari 782 ni ka o sara ni talo la wagati min na i ka terrain papier o be kɛ i ta ye tungaranke minnu be jamana kɔ kan o kuma la tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama sojɔko la ne mɔgɔ mɔgɔ be kunnafoni wɛrɛ la sa an wele an ka nɛgɛjuru sira la 72 18 42 47 aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.